Fidèles téléspectateurs de Chef la télévision, en bas bella jelen fou dante foli mina kafo ni wati nunu sira wasra au chama siglembe kauka jabrani fle ni oye Chef la TV dimanche kadama 19h la Mali chifna kwa jamukan abe chungu auka jabrani sanfe ni abe wole nanzarakana jeunesse développement awreba kalama dimanche ame wole bla en chifignon ma donc anu venons sur plateau sanfe kaseka kuma babu doka chugo mina ni dimanche yankeleme ka wole bla maflama ani olebna jeka masala eri kelembo nyonko mimbatu ubise kudado ukabarada kuna chugomina awre funa minu nduku fle ubise kudon chugomina ani funa ube bara minu ke yala nu makube demo la wolma nu makube partner la onanyo na chama jamu kwa insigi kumbaye ore ka kuma dadi Mali shifuna kauma jamuka mafla du maflo oye ambalma muso ni oye madame Doucouré Aïssata Mboup ni ali jekulu mimbe no ni ale ka barate fenre ni oye besawolo yi ale ba en fait kuma so kono no ni ale présidente de l'association Mali propre moi en combat. Salam alaikum madame Doucouré ka kene. Très bien, maflana yi ambalmake Adama Koulibaly ni ale fonaye kenre barakela en même temps entrepreneur dun en même temps styliste fona doni oye fini kalalai donc aya fana wole ananga kuma so kono. Salam alaikum c'est Koulibaly. Wa alaikum salam to aywa iye shifuna kay en même temps ibe barachaman kenya la sunama min anda da bela jelena soli et kuma so kono no ambe public charmant fona fu na kananga kuma so de yamba bela jelen fu aw be bismillah nga kuma so kono et ola odiban se ga du anga portrait kono na ba do chugo mina dimaso machine e mabaw chama woli kana shifna min mana na nga plateau kan ambe jadoke u kan mimba tu aw se ku don doni yani anga do jam kan konnana portrait folo oyi madame Doucouré Aïssata Mboup donc Aïssata Mboup ni ala sonama ale mami aye mulumune ke kabini académicien watu la foko na seni wati la anga ni jainfle mimba tu obina do hakina doni don Aïssata Mboup kan sonama nyon sur Chef TV plateau kan anga ni ndoko yi musuba wolele Doucouré Aïssata Mboup nale muso furule wa dema sadedo femie sanfe kalaso au diplôme chamamba bolo krengrengala institut universitaire de gestion au licencié abolo akani diplôme soron nukofe Aïssa e baradiri chamanke ninga soroki nyashinkenyere e barauma ayire ka chake dadaele no ye finikala atelier ani finikala len bani firitaw ayaka tama bereta ningi kunda jiansiriki nani jamana chamanka wala saka sika dofara akadoniyanka ninga sika akachake dala yiriwa akani kalamba imbela jirini kofe anaka ni nyini mba imbela jirini kofe Aïssa alema son chogo shila ki nyatu koka anga jamana kono ko munbe kololo lase anga jamana katanye na kasinya tsigima osiratika dife kakini sambafla ani mugwanna ni kumanawi ayesanya barodo sigisinga omin konnana anaka demisenu obepe mako fando laje ninga wulikata orosanya ninga ira bamako kaula ko sigida sanya okaranga matarafa aka obaraban konnana sambafla ani muganduru konnana kakeni amarsi kaloi ana dum utu kelinko kasanya matarafa yoro dowla o yoro jakilun sigila uma ninga jira kafoko o yoro kelin sigila ka nogo aduskun kamine o baran nuna ayi nyashin bololoma ninga ke blasiral bagayi kerengrenyala sanya matarafalla anga jamana konnana ode konnana ayi jakullo sigisinga ningo toke Mali propre mon combat o jakulin sigila ka beni samba flani muganduru marsikalo kuma nauye o jakulu min konnana uye bara chama waliya sanya binakunka la nyini kelen debu ula inafo aida rebe afo chogumna kasigida la sanya ninga klaka maula donia sanya na faula aida anga tigrama fambalam soyi. Merci beaucoup. C'était à l'instant un portrait dédié à madame Doucouré Aïssata Mboup qui est la présidente de l'association Mali propre moi en combat. Donc tout de suite amena maflana minga jairaola ni oye ambalmake Adama Koulibaly ale fona join ay munumune ke kabri aka aywa demisina wati la fona se ambe wati mina iko 600 anga afana ka nobla la je soni amenyon sur Chef TV plateau.
Adama Kulibali Shifina ka cɛsirili kabiri a ka denmisɛnniya kumanaw na a y'i sen don baara caman na i n'a fɔ jago k'a to a ka ekɔlidenya kumanaw na o min kɔnɔna na a ka 9e année sanw na a ye degun dɔw sɔrɔ o min y'a to a ye kalanko sonsori ka sanga ni a yɛrɛ ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiriw ye san damadamani kalan bilalen kɔfɛ a ye a seko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa a ka se ka defu o kalansɛmɛ sɔrɔ a ka defu sɔrɔlen kɔfɛ a ye ɲɛsin sugu kɔnɔnaw ma ni ka taa jago misɛnninw kɛ a ye wuli ka jɔ caman kɛ jago bina kun kan a ma dan o fɛnɛ ma a ye baara misɛnnin caman wɛrɛw boloda kɛrɛfɛ i n'a fɔ bagamaraw o min kɛla bolo sankɔrɔtaba ye kalani fɛnɛ be o la o min y'a to bi a kɛla kalanikɛlaba ye sifinaka de don min tannin bɛ kosɛbɛ a ka baara kɔnɔna na wa a kɛlen bɛ misali ɲuman ye a ka sigida la Adama Kulibali ye sifinaka cɛsirilen ye wa fana fɛn min ye mɛriya jɔyɔrɔw ye a ye o sɔrɔ an bɛ don min na ko bi a bɛ ka baara kɛ mɛri kɔnɔna na n'an ko a ma ko agent municipal an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o fɛn min ye jɛkulu n'o ye Jamiyatul Ansarudine ye a ye o tɔnden fɛnɛ ye ale de an ka bi ma welele an ka plateau sanfɛ sɔɔni dɔrɔn an bɛna Adama Kulibali bisimila. Merci Yana Tigrama fo Adama Kulibali, merci beaucoup. Je crois que auni an be hakina doni soro nunu na baradaw kan wala sa ka se ka anda du atola ka kununa yembe nyefo yana wire ba an fe ya no kuma so kono wire bina u dadu ka barato la an rengina min ko portrait konna wala sa ka se go dafatu mina Madame Doukouré on ba foko assalamu alaikum tuni. Alors, il y a un commencement qu'on a déjà gagné. Il y a un est-ce que un portrait miladje? Je crois que est-ce que le portrait est complet? Est-ce que tout a été dit dans le portrait? Et boulot, je pense que l'essentiel a été dit. Madame Doukouré, c'est une femme d'abord qui a étudié, qui a eu la licence et qui a fait aussi le droit et qui a fait l'entrepreneuriat, qui a voyagé partout dans le monde et qui est aujourd'hui aussi la présidente de l'association Mali Propre Mon Combat. Donc, avec dans l'émission, on va approfondir. On va développer davantage dans cette émission. Merci beaucoup. Alors, Adama Kulibali, j'espère que ça va. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Je crois qu'il faut portrait qu'on est-ce que il s'est du bien faire portrait qu'on a connu. Ok, alhamdulillah. Il a la fois la baraka d'accord. On fait les gars bela jelifo. Malikoma malikoka. Ne ubalmake amu denga no jenyo Adama Kulibali. Ko ni nga baraka cha. Mais bi mi fait ka kuma mi nga kosobe au styliste. D'accord. Donc alhamdulillah. Styliste ya soro to mi la dien ko be sa wuye. OK. Be je kulu do de la o je kulu kake ni o ye no yankara mo ba Seydi Cherif Souleymane Mandane Haidara ale ka sawoda to ni san sabani kalo woro kalan so o kilali ko fem kalo karana kuma ma je suis devenu styliste donc ma bara famba mo kwati na sana ma ale bara la télé boulot. D'accord. Ka bara ko ka inchallah. Merci beaucoup pour ce courage. Tout de suite, on va ouvrir notre séquence de questionnaire à ces deux invités. Nala Sonama Bebena Oudadou Ouka Baraoula Nyafoli Tchamanke Tougomina. Alors, Madame Doukouré, je crois qu'il y a un Tchaman faut donner portrait qu'on irait donner une fois à l'assistant. On a babou mi ori besa walewi besa walemi aywa c'est qu'on dit voilà on va faire du mena bolla barani oye fini kala parce que maro ka fo ale ka ti benembe oma ni watila na so be bara chamangenga e fona ka bara benembe besa waluma. Alors tout de suite il sait ka mon fo i ka Dominique inana Dominique kono chugo du mena ni oye besa wali barawi. Merci beaucoup. Au fait maintenant ni barain la chugodi comme bafo wakati be ko ne en tant que malien ni de combat ye dongo de Bamako nokoledo et ni ne be bo franchement avec dignena et me bo dongo de meilleure fois mais ma ye semaine kele ou bien comment dire ça un mois ibina ye moko bina nyamankala robinoko donc en tant que citoyen ni wul ne ko en tant que jamana de mbese ka jumay de ke ka jamana de donc ni wul la ka couleur de sanfé ko nsegena dongo de meilleure fois ambe dem sonu fra nyokonka ka yoro fra me uba noko ante se ka tota donc ni combat ni ya danne anya danneta
donc ne y'a fɔ ka bɔ réseau sanfɛ vraiment autorité y'an wele Maliens aussi y'an wele ka bɔ fan bɛɛ extérieur à l'intérieur ko anw aussi bɛ fɛ ka vraiment Mali ka jɛya d'accord donc a tɔn an y'a daminɛ tan fo bi kɔni je pense que Mali bɛɛ b'a dɔn Mali kɔ kan ani Mali kɔnɔna kan u bɛɛ bɛ Mali propre mon combat dɔn. D'accord, Mali propre mon combat, dites-nous au concept final il y a qu'il a toujours maintenant à trop kosɛbɛ. Oui. Dites-nous comment est-ce que avez-vous réfléchi ou bien ce nom, comment est-ce que vous avez pu inspirer ce nom? Ce nom est venu comment? En Congo Mali propre. On me fait jamana in ka jɛya. An y'u fɔ mais an tagalen ɲan fɛ an y'a ye que ni jamana in ka jɛya a tɛ nɔgɔya a bɛ kɛ kɛlɛ de. D'accord. Donc c'est pourquoi an ye mon combat faraka et an y'a faamuya que depuis ni tɔgɔ in nana vraiment Mali propre kɛlɛ bɛ dɔn. Hakilina bɛ ka falen. Awɔ hakilina bɛ ka falen mɔgɔw bɛ ka faamuya wagati dɔ la an bɛ kɛlɛ kɛ mais après an b'u explication f'u ye ka f'u ye ko ni tɛ kɛlɛ ye an ma se kɛlɛ kun na vraiment an bɛ ka nin bɛɛ kɛ pour que mɔgɔw ka kɛnɛya parce que n'an kɛnɛyara n'an saniyara an bɛ kɛnɛya. D'accord. Très bien. Et Nala Sonamami Klaka Segi, il m'a sonné. Elle était vraiment fond président. Merci. Alors, monsieur Koulibaly, je crois que Abeka Baro Betagnorona, je crois qu'il est stylicier. Nigo stylicier, on est Bessawale Daouli. Voilà, donc il s'est gagné fort. Il faut que Baraini ou Ichai et Akano Donila Chogo du Mena. Il y a un anda de Baratola, ça veut dire Barachamanke. Il va continuer à Halibi. Mais l'objectif, le but principal aujourd'hui, c'est par rapport au stylisme aujourd'hui. Il s'est gagné fort. Barainka Akano Nanina Chogo du Mena. Ok, ala k'an bɛɛ sɔrɔ. Amina. Comme ne yɛrɛ mɔgɔ dɔ ni ne fɛn kalan kɛ ko bila ten o man di ne ye bon effectivement depuis n yɛrɛ fitinin labɛn yɛrɛ de ka di ne kosɛbɛ vraiment n y'o kanu kosɛbɛ yɛrɛ de. D'accord, a bɛ dɔ i ko la. Oui, labɛn yɛrɛ de ka di n ye. D'accord. ala tila ka na ka na tuguni tilala tuguni ka taa kalan fana kɛ wa kalan kɛ ten k'a bila ten o man diya ye parce que n ye san 3 ni kalo wɛrɛ kɛ kalan na k'a sɔrɔ n ye denbayatigi ye bɛɛ t'a kɔrɔ i sɔrɔ quoi parce que ne tun bɛ n ka baarayɔrɔ bila ka taa kalan kɛ san 3 ni kalo wɔɔrɔ ka sigi ka na ka na baara la tuguni quoi donc tilalen o la tuma min na n sɔrɔla ka atelier de dayɛlɛ atelier dayɛlɛlen tuguni n tilala ka n sigi ka miiri tuguni parce que nin yɔrɔ la an bɛ centre Martin Ɲare mɔgɔw fo n ka kalan kɛ yen de centre Martin Ɲare an b'a fo ale de ye an karamɔgɔ kanu k'a fɔ an bɛ jɛkulu min na a y'a kanu ka denmisɛnnin 50 former fu d'accord karamɔgɔ yɛrɛ kanu kama e kun b'o la ne kun b'o la o mɔgɔ 50 la vraiment an b'u bɛɛ fo mɔgɔ 10 dɔɔni de sera k'a laban o mɔgɔ 10 dɔɔni hakili b'a la min sera k'a télé dayɛlɛ a yɛrɛ ye n'a ka fond propre kɛra ne ye hakili bɛ min na dɔw tun ye tailleur ye mais ne tun ma deli ka tailleur yɛrɛ kɛ fiyewu ouais n y'a télé dayɛlɛ ka tila ka fɛn yɛrɛ k'a kɔnɔ tuguni ma min yɛrɛ fana kala centre Martin Ɲare la fɛn yɛrɛ sigilen ne yɛrɛ de bolo nɔ yɛrɛ kana tan togo la c'est très joli vraiment parce que tilala ka ordinateur kalan n'o kɛ centre Martin Ɲare la n ye wari bɔ tuguni ka ordinateur fana kalan bi sisan nin waati la ne yɛrɛ de bɛ ordinateur n b'a boli k'a baara k'a ye k'a misɛn ne de b'a baara bɛɛ kɛ ka sɔrɔ ka boli. Très bien. n'a dɔn k'a fɔ mɔdi bɛ ka sanga sɔrɔ Mali jamana kɔnɔ kosɛbɛ parce que an bɛ k'a ye Mali sifinnakaw bɛ ka u sɔngɔ don nin kalali in ma fɔlɔ i tun b'a ye wɔlɔfɔ walima Nigérian walima jamana wɛrɛ mɔgɔw de tun bɛ fanga sɔrɔ Mali kɔnɔ kalali sira kan mais bi Maliens b'u jɔyɔrɔ fin kosɛbɛ e ka kalali sira kan yala i kelen bɛ k'i spécialisé cɛ kalali dɔrɔn na walima muso kalali fana b'a la. Bon an fɛ an b'a bɛɛ kɛ comme toi comme ne yɛrɛ tellement que baara ka ca atelier dayɛlɛlen ne ye n dɔgɔnɔ formé ordinateur la ne yɛrɛ kun ti ka fɛn kɛ mais atelier bɛ yen n bɛ suivi kɛ mais n kun ti ka baara kɛ mais ale voyagera sisan ne yɛrɛ bɛ ka ordinateur boli an bɛ modèle bɛɛ kɛ vɛsi i bɛ vɛsi kala wa n bɛ vɛsi kala n yɛrɛ bɛna kanu ka n ka vɛsi dɔ de mais bi maraw bɛna kanu ko ka na ne sɔrɔ n bɛna n yɛrɛ ka vɛsi kalalen dɔ ye an b'a bɛɛ kɛ. la tɛ tɛmɛ o kan félicitations i ka atelier tɔgɔ. Jabira Style. Jabira Style. Oui. Ah, d'accord. Alors, merci beaucoup. Je crois que une émission Jeunesse et Développement avec Alangini et mettre en lumière les activités de jeunes parce que là, il y a des jeunes qui ont fait un non Barakadouye, Serekadouye, mais il y a des gens qui tout boulot, même orienté gagné, Kassera ou Koro, mais émission on a fait d'offanaï. Il passe au fond d'offanaï non, c'est le chamamba, il y a des ressources chamamba boulot, mais il y a des orientation fanabeka. C'est pourquoi ici, nous avons ambe baroda suguke ka hakuna ta don peut-être ak ambition ya fana ni ka se ka
o fana dɔn min b'a to minnu fana bɛ k'an filɛ i t'a sɔrɔ o fana bɛ se ka tɔmɔta sɔrɔ aw ka expérience fana la. Alors madame Doucouré, qu'est-ce que vous pouvez dire aujourd'hui i n'a fɔ i yɛrɛ bɛ ka baara min kɛ Mali sifinnakaw i b'a ye k'a fɔ bɛsɛ wale walasa i ka a baaraw kɛ a ma nɔgɔn kosɛbɛ parce que an yɛrɛ bɛ jamana min kɔnɔ san gɛlɛya dɔɔni b'a la i b'a ye hali samiyaw fɛ inondation ninnu caman bɛ kɛ ka sabu kɛ ayiwa bɛsɛ wale matarafalibaliyaw de parce que an ka caniveau u bɛ fa u bɛ boucher labɛnw cogo tɛ sɔrɔ u la. Alors e bɛ ka baara ninnu kɛ cogo jumɛn na an dun b'a dɔn nin baara in a tɛ taa musaka kɔ walima i ka association de bɛ ka cotiser ka se ka musaka ninnu bɔ walasa waati minnu n'aw bɛ bɔ ka don dugu kɔnɔnaw na ka baaraw kɛ ka se ka aw ka o don musakaninw sɔrɔ cogo min na. Merci beaucoup. Et me fait comme il faut démissionner un droit. Il veut du ko la. Il ka kanu folo. OK. Ni ko kanu. Il veut solution solo. Ka o barain c'est assez ma. C'est ça. Et c'est vrai quand même non. Barain na no de parce que adamné ne de ka warbo. Parce que je suis entrepreneuse et j'ai voyagé. Yeah. Donc, ni barayi damne beni de la financer, moi je m'a financé. Adamne là. Ah bon. Parce que tellement que jamanayi kadinye, que jamanayi sania, a kadinye, donc ni de ne ka warbo ka barake, ka yoro sania, ka yoro franc. Mais takale n'en fait et am kumbe si ka live ke ayant famille que vraiment barayi kadi malien de l'extérieur. On de kumbe war blakana. Donc ni war blakana même si na wa binani dedo am activité OK. Na war ma bolike ni rebe ka warta ka fraka parce que ni de faut tellement que barayi kadini et bi ka warta ka douala. Donc on va dire qu'il y a barayi parallèlement qui n'est pas celle de ce que tu mènes actuellement, c'est ça? Effectivement, moi je voyage, je vais à l'extérieur, j'amène les marchandises. Donc j'ai une femme d'affaires, c'est ça? Oui, c'est ça, j'ai un atelier de couture. OK. Je fais des prêt-à-porter. Ah, super. Donc j'ai une boutique. D'accord. Oui. Donc les destins sont liés là aujourd'hui. OK. D'accord. Ibo Fanake. Oui, c'est ce que je fais. Hein. J'ai 2 ateliers de couture. Je fais la couture et je vends les habits hommes-femmes. Je vends des prêt-à-porter, je vends des wusula. Donc je fais plein de choses. Wow. Donc là, il y a baraké, ni association, ni cotisation, ni ma boliko, ni rebenta kala. Parce que nous l'avons Malika Djer. D'accord. Nous sommes au Kono, le gouvernement Kono, nous sommes au Kono. Mais c'est comme nous qui Jamanaye, Mbake. D'accord. Est-ce qu'il y a une sensibilisation qu'on a eu avec Arnoïwa? Est-ce qu'aujourd'hui, peut-être dans votre localité ou dans l'environnement dans lequel vous vivez, est-ce que vous avez constaté un engouement particulier à ce que vous faites comme sensibilisation? Effectivement, moi je dis que j'ai même constaté un engouement particulier dans tout le Mali et dans tout Bamako. Parce qu'aujourd'hui j'ai vu beaucoup de jeunes qui sont vraiment motivés, qui sortent dans leur quartier sans rien demander et nettoyer leur quartier. Et dans mon quartier aussi, je pense qu'au début c'était vraiment difficile. Il y aura qu'on me les deux et tout, mais aujourd'hui c'est propre. Donc on s'est battu et je pense que la population a compris que la salubrité au fait c'est une priorité. C'est une maladie. Oui. Et il faut vraiment l'éradiquer aussi. Effectivement. Donc ça veut dire qu'il y a dans votre combat pour Mali propre, donc c'est l'État, le gouvernement vous a rejoint dans votre combat, c'est ça? Parce qu'il écrit des calmes à travers les réseaux sociaux, après, voilà, donc quand il y a tout qui est avec la l'État sera quand on en sort tout maintenant là. Effectivement, en fait, je pense que quand j'ai fait les cris de cœur, vraiment, c'est l'État même qui m'a appelé et ils sont venus jusque chez moi et on a échangé. Et ce jour-là, je l'ai dit que moi, tout ce que je ferai pour ce pays, je le ferai. Moi, j'ai fait mes vidéos, je n'ai jamais rien demandé. Et il y a beaucoup de gens qui pensaient qu'on payait la dame. Non. Tout ce que j'ai fait, je faisais mes déplacements avec mes propres moyens. Tout ce que j'ai fait jusqu'à aujourd'hui, je l'ai fait parce que ça me plaît. Parce que je me dis qu'en tant que citoyen, tu dois te demander qu'est-ce que moi je peux apporter à mon pays. Tu ne dois pas t'asseoir seulement et attendre ce que le pays doit t'apporter. Mais il faut le dire que j'ai été avec des personnes, des Maliens, des jeunes aussi qui sont sortis nous accompagner, qui ont toujours été là, qui n'ont aussi jamais rien demandé. Qui ont nettoyé. D'accord. Oui. Aujourd'hui, vous avez un sentiment de fierté alors. Oui. Très bien. Merci. Très bien, Billy Demougan Kadik Soya Sabla, un chiffre de gamme Beka Barobeta, nous on a donné, donc en même temps, Doyi à distinguer, Doyi à caractériser par rapport à son domaine d'intervention. Aujourd'hui, allez pour Mali Kanoukama, allez va faire qu'à Noïra Malikono, pour l'amour qu'elle porte
pour ce pays. Donc, afin de faire qu'à Aïra, qu'à faut Malidia, Tédron, qu'à faut Menda Bolona, mais Baraketi. Il faut vraiment, il faut poser des actes concrets aujourd'hui. Allez beaucoup les quais. Alors, monsieur Koulibaly, aujourd'hui, je sais que il faut il est qui Idjorofi, il y a photo il est barachamanke. En dehors de la couture, il est doreke, il a barabou du il fana bien parce qu'il y a fois portrait comme apparemment il est politique, il est meri baroque. Donc il sait qu'à on y a fait une roue, il a tout du mena, il donne la tout du mena. Ok, vraiment dans la politique là. Dessous de la politique là. Dessous de la politique parce qu'il y a des gens qui ont la tout comme là. On y a un démembrement mouvina. Fanfi parce que pour des mots qu'on de la yoro ne ka chora fela. D'accord. Nous venons ça m'a fait mon abo. En bas nous c'est grand tout la soro. Donc c'est fait né c'est nos petits la raso mais dimsen yera ni. Ouais. Parce que il est la raso mais 100 ans. Ma ça ne plus ni bon ma botte que ça parce que il m'a fini. Ouais. Bon, on donne qu'on a vraiment l'étude bac l'étude donc ni nga portrait là il va vidéo là on a comment on a sur aménagement des carans fait de la rodis. D'accord. Aménagement là il y a watani que machine ni na enfa ou là ka fanga soubi gobo. Mais on a y baro maka ke tu là. Donc mimi na nambulo ani baraba ga ninga politique il y a donc on donne qu'on on vraiment ani mo nafa du qui me flan ko na klibe mi na yimu la seratiguma munu nga buka du kono donc munu nga buka du kono ni merika ka so saria sera kunte ko sera kunte parce que ni mo roskle mo ka rola oskle ko yoro la ma musiki nu yera quoi parce que on fait nous on a mis la de la corrodi mais du le morceau de faux chien flash chien ça va qu'a dit moi quel oui c'est donc du le client c'est la frime ma chama parce on fait ni nga viro la l'étude là comme ma viro chama do de ko quoi on fait du groupe mi tramadi ani na nam ne ka jo l'étude ma no wala parce que mon transition na la diran c'est ça mais mon nere ani watla politique mara jo ka en ka bawo maka so que kuma dɔ la i b'a ye i bɛ ka lutte kɛ mun yɛrɛ maliyɛn yɛrɛ t'a dɔn i bɛ ka kɛlɛ kɛ mun ye u t'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛ kun ye min ye mais e yɛrɛ bɛ sɛgɛn ka sɛgɛn i b'a fɔ ko non ne karisa ye mankan na i b'a sɔrɔ a ka dɔ sɔrɔ de b'a la mais ne ka kala bɛɛ kɔnɔ ne ma don fosi la ko ala ye min gɛlɛya ne bolo denmisɛnnin la ne ye wari sɔrɔ mais lutte kɔnɔna na ne ye min dɔn lutte kɔnɔna na ne yɛrɛ ma sɔn n lutte yɛrɛ ye sɛgɛn bila an na. Parce que lutte mais dans la fosse c'est ça va. Il y a ma foi ka la dola. Mais vraiment ay no bo. Parce que c'est parallèle mais tu as fait na sur la récit en dans ce là. Mais les sam wanke. On est dans civil la kala mais ne ka bla fa c'est ba ka sola. Ah oui OK là. Avec tout le monde a été la fois monsieur Koulibaly. Donc en tout cas aujourd'hui an n'a sur politique kuma te ke jamana in ngolo bi afuna au no yira katibi c'est ça. Alors mais bien est-ce qu'à fond sentiment de la vie après tout ça est-ce que qu'est-ce que tu constates est-ce que ça va aujourd'hui ni wati communiquer les en termes de développement communautaire voilà il c'est une fois là bon ni wati ngafsa ne rebolo ni wati nkai ko sebe sarula on a terrain croix de camp Malikura d'accord. Donc Malikura méga fort selon vous est-ce que ça concorde avec la réalité? Oui mais ne bolo ne ta trop quand ko sobe ala de uchi malima ni ka fama mu ba wala de uchama parce que mana fait le soro raso ti yere tay au fouiller quoi donc arama de ngan ki yere tay folo ni ka yere tay mana fait ka biya ne bolo bara mu waka kan quoi vraiment ta trop kan vraiment ne bu ou fait wa baro ke quoi là quoi d'accord dans be do ki ka la ka ñu fait o fa mo la ne parce que on a le petit qu'on a on se gana ko sobe on se gana to godi d'accord itindri jama rochité amadu yorona même si le président a écrit mais le président manyo ma ani ministre ma son temps fin là-bas nakara chokale anaka choro sigira c'est ça ni ba ye wati jama ko tie quoi mali kunti to godi d'accord il bi singé ka singé ni singé na tasera dans niveau de la ni farati yere ni il ta la foule parce que les remis c'est là des maçons bi maçons on est bon on est déjà chien ça va dire d'accord il y a pas de problème donc est-ce que Bibina a réussi un effort et
kɛnɛrɛ baara parce que an b'o de kɔnɔna na kɛnɛrɛ baara ani bɛsiya walew yala a bɛ kɛ cogo di e yɛrɛ bolo comment est-ce que vous parvenez à concilier les deux à la fois bɛsiya wale ani kɛnɛrɛ baara bon bɛsiya wale ni kɛnɛrɛ baara bon bɛsiya wale n bɛ se k'a fɔ n ma fɛn caman k'o la mais kɛnɛrɛ la hadamaden kan k'i cɛsiri ka fɛn k'i yɛrɛ ye an man kan sigi k'a fɔ an bɛ dɛmɛ ma kɔnɔ ne bɛ se k'a fɔ kɛnɛrɛ baara la ne ye nafaba de sɔrɔ a la parce que ni ma wuli k'i jɔ yɛrɛ ni seli ka fɛ mɔgɔw kana an dɛmɛ parce que yɛrɛ ko dɛ kɛ an b'a bɔra k'a fɔ sisan a ye min kɛ n'a sɔrɔ a kun b'a jɔ n'a ye mɔgɔw wele mɔgɔw kun ti na o c'est ça parce que n'i y'a ye i bɛ mɔgɔw wele f'i ka ko dɔ de kɛ n'i ye ko dɔ kɛ n'i ye mɔgɔw wele mɔgɔw bɛ na n'i y'a ye bi an bɛ se ka ko dɔ kɛ bi ka fɛn dɔ k'an yɛrɛ ye an ye ko dɔ de kɛ ne yɛrɛ ka atelier baara kɔnɔ ne ka atelier la ne ye min don n ka atelier yɛrɛ la n'i y'a sɛmɛ c'est tout malgré courant tigɛli filɛ ne ye n ka yɔrɔ bɛɛ alimɛtɛrɛ kɛ panneau ye ne m'o foyi tɛ courant tigɛ ko la bi ne bɛ ka baara kɛ hali sisan baara bɛ ne fɛ yen d'accord mais min yɛrɛ ka gɛlɛn kɛnyɛrɛye baara la i ni min ye baara kɛ k'a dɔn k'a fɔ k'u fana bɛ fɛn dɔ ɲini o fana gɛlɛya bɛ jamana kan i ka dayɛlɛ mun ye quoi i b'u ka hakɛ fana labila minnu bɛ ne bolo baara la baarala tɛ ne bolo quoi minnu bɛ ne bolo minnu ka baara jumɛn n'i ye min kɛ i b'o de sɔrɔ quoi ne y'a ye ne ye dɔ kɛ tariya kɔnɔna na i bɛ mɔgɔ min ta ko min misala ne ye baara to mɔgɔw bolo ne filɛ san n tɛ fini tigɛ ne bɔra o kɔnɔ n tɛ fini tigɛ n tɛ foyi kɛ i t'a kala bilen donc ne t'a bɔ subvention dɔrɔn ka ordinateur kɛ dɔrɔn k'a d'u ma dɔrɔn u b'a monter a to dɔrɔn ka wari la ni bɛɛ min dɔrɔn ka wari fara ɲɔgɔn ka taa d'i ma très bien donc il fana ye terrain labɛn parce que i y'a fɔ cogo min i fana sɛgɛnna kunun donc aujourd'hui i ye baarada yɔrɔ dayɛlɛ i ɲɔgɔnnaw fana bɛ ka balo à travers vous aujourd'hui donc o fana fierté b'i la n'est-ce pas parce que n bɛ se k'a fɔ mɔgɔw bɛ e fɛ yen nɔ bi grâce à vous o fana b'u ka denbaya balo merci beaucoup alors madame Doucouré on vous revient encore parce que c'est ça l'objectif de l'émission est-ce que e bɛ se ka mun fɔ musolakaw ka u sen don kɛnyɛrɛ baara la gɛlɛyaw b'a la kosɛbɛ parce que auparavant i b'a ye k'a fɔ u tun bɛ stigmatiser baaraw kɔnɔna na dans le milieu professionnel. Bon, aujourd'hui on sait que vous êtes en train de vous battre jusqu'à présent jusqu'à ce qu'il y ait association bila 5 ans ni au ka baara tɛ fɛn wɛrɛ ni o ye bɛsiya walew ye. Dites-nous au début comment ça a été. Dans chaque chose, moi je dis il faut avoir la vision, avoir un objectif très clair, savoir ce que l'on veut. C'est ça. Et c'est très difficile. En tant que c'est pas compliqué, mais la femme, il faut avoir de la valeur. Wow. Vous savez, quand vous avez de la valeur, vous savez où mettre votre pied, vous savez avec qui être. Il ne faut pas accepter de marcher avec tout le monde. Tout le monde, ouais. C'est très important. Moi, je pense que nous sommes locaux, il faut qu'elles ont confiance en elles. Car donc, en tant que femme, je peux y arriver, Biryama. Mais pour cela, il faut accepter. Tu te relèves. Il faut vraiment inculquer cette mentalité. Il faut vraiment accepter de tomber et de vous relever. Et savoir que la vie n'a jamais été facile. Mais je dis aux femmes de ne pas accepter de faire du n'importe quoi pour la réussite. Quand vous travaillez avec la dignité, quand vous travaillez avec l'ambition, quand vous travaillez réellement, moi je suis sûre d'une chose, c'est quoi? Vous allez avoir un résultat escompté. Ça peut être difficile, très difficile. Mais un jour viendra où vous allez dire Alhamdoulilah. Mais n'attendez pas aussi, n'attendez pas surtout et que les choses vont se passer comme des roulettes. Non. Il faut s'attendre à des obstacles aussi. Il faut s'attendre à des obstacles et savoir que c'est normal. On n'obtient pas tout facilement. Dans la facilité. Et dis-toi que tout ce que tu obtiens facilement, c'est pas bon pour toi. Donc, ne va pas musola kauye ou ka chesiri. Ne de fo mali propre de kadinye. Depuis au début, na fo moko chamaye ou ko atsegake. Mais ayi barake chugomina avec mon équipe derrière avec ma Ségal qui est une femme extraordinaire. Fatmata Bamba, je la salue, qui a toujours été là. On a eu des problèmes avec nos maris parce qu'on sortait tout le temps. Ça n'a pas été évident. Donc je félicite toute mon équipe qui est là derrière, la diaspora, et dire aux femmes, aïe Kessiri, aïe Baraké, aïe Sekanye. Bravo à vous, surtout fonder une association juvénile comme ça, et composée que des femmes, et surtout des femmes mariées, des femmes célibataires.
quand on parle des femmes mariées, il y a beaucoup de difficultés derrière parce que aragele ka dimaya la do ka tchela do ka klagata au baroque gela be sera la kosobe. Mais dites-nous ce que nous voulons savoir. Est-ce que epsika mon fo wala sa mo fana kase ko ke to montaye ka quel les ou fana boulot. Vous êtes tombé plusieurs fois mais vous êtes relevé. Alors dites-nous quel a été quel a été le déclic qui vous a permis de vous relever facilement encore? Le déclic, c'était juste que moi, je ne veux pas abandonner. Moi, je ne veux pas échouer ce combat. Et nous-mêmes, Doussoukoula, ne fait Malika Djaya. Donc, même s'il y a des moments que je pleurais, je me suis dit non, Aïda. Il y a des gens derrière et qui croient qu'en toi. Tu ne dois pas abandonner, tu dois continuer. Donc, tout ce que je peux dire aux femmes et à tout le monde qui a un projet, croyez à vos projets. Mais une chose très importante, c'est quoi? Et c'est que le projet réussit tant qu'il me baraque. D'accord. Oui. Alors, on va revenir encore en arrière un peu, puisque Igo Kibe Kouche Funake. Avant cette période, je crois que vous avez étudié, vous l'avez dit dans le portrait. Alors, Kalan Watula, Kalan Wati Bana, forcément, Kalan Wati Mina, il y a un temps creux qui est là. Donc, il y a donc il y a l'intervalle entre ces temps, la période professionnelle et également il est beau là, alors, au temps que qu'on a, est-ce que vous avez peut-être, est-ce que vous avez des difficultés, aux difficultés du Yannika, avant de vous lancer dans ça, par exemple la couture, je crois que il même ça va donner Yannika Douala. Oui. Alors, il osera qu'à Douala, jusqu'à ce qu'il a réussi à connaître. En fait, moi, j'ai été toujours une dame qui n'a jamais voulu rester comme ça, sans rien faire. Donc, depuis quand j'étais à l'université, j'ai eu 150 000. C'est avec ça que j'amenais les marchandises et je le vendais à l'université aux étudiants. La bourse? Oui. D'accord. Donc, c'est comme ça que j'ai dit les chaussures, les trucs, j'ai commencé à vendre depuis à l'université. Donc, si je comprends bien, et entrepreneuriat qui est bara il y a beaucoup de donc on y fait qu'à salon jusqu'à ce qu'il y ait association d'aide pour avoir été foyer. Donc ça veut dire qu'on peut réussir même avec 100 000 francs, c'est ça? Oui, il faut toujours. Moi j'ai commencé comme ça, j'ai commencé à vendre et après j'ai fini les études, stage non, ça va pas. On ne vous a pas aidé? Non. Personne. Financièrement? Financièrement, je me suis battue avec ce peu de 150 000 et c'est ce qui m'a amené là. Waouh. Très bien. Je crois que vous nous entendez. Nos soeurs qui sont là aujourd'hui et qui ne veulent pas travailler du tout parce que en bas dans la foi, Bibi na Djamana Gale, Mali donc Gale. Alors s'il faut aujourd'hui de reposer tout votre espoir sur une personne Kafoko, ne Fabé, Badouel, Mane Korobé, vous avez bravé tout ça et vous avez osé aujourd'hui et cette, en tout cas avec cette capacité de résistance, il sera qu'à ir la Wouli, il va baraka bibina. Alors est-ce que parmi tout ça, ça c'était en quelle année concrètement, l'année à laquelle vous avez lancé votre entreprise? Ça c'était en quelle année? J'ai lancé mon entreprise en 2017. 2017? Oui. D'accord. 2017, la première, en tout cas, le premier atelier de couture, c'est ça? Oui, oui. D'accord. Aujourd'hui, vous avez deux? Oui, j'en ai deux. D'accord. Et est-ce que les sœurs qui sont là aujourd'hui, malgré que les temps sont difficiles, qu'est-ce qu'il faut leur dire pour que vous fassiez la piège modèle de kono ou ka baraka ou kono jigila moro kan parce que il y a 6 ans. Soyez patiente. Nebal Mousso. Awa dame ne fitini. Abina donné. D'accord. Aw kana pressé. Surtout aw kana mokoshi envier. D'accord. Ibe mokoye do babulo. Eta do aya soro chogomina. Iki ka chemin suit. Donne. Et sois honnête. Sois vraiment sûr de toi. Et surtout travaille. Moi je dis toujours dans la vie, évitez d'envier les gens. On ne sait pas telle personne a l'argent, comment cette personne a eu son argent. Mais j'en suis sûr. Organisez-vous, allez-y doucement, même si c'est avec un 100 000, achetez vos trucs, vendez petit à petit, les choses vont venir. Et battez-vous surtout. La femme, tu auras le respect de tous. Qu'en travaillant, qu'en gagnant ta vie, qu'en ayant pour toi-même, là tu auras le respect de tous. Très bien. Le courage, l'abnégation de Madame Doucouré, payé aujourd'hui. Merci beaucoup, c'est important. Alors, M. Koulibaly, je crois qu'il y a un balance sur votre mot, mais
malgré tout ça, à Segana. Alors, avec cette souffrance, à moi son cas, Tegeda, avec la réussite au Bora 150 000 $, à Boussi Wari, avec au Hera de Konatanto. Donc, dites-nous aujourd'hui, qu'est-ce qu'il faut faire aujourd'hui pour inculquer ce genre de mentalité aujourd'hui à la jeunesse malienne, puisque aujourd'hui, quand on sait que ni Béa Kétan, je crois que est-ce que Moro est la fia, est-ce que Diamant est la fia, est-ce que Dout est la fia? Je crois que là, vraiment, ma bafou. Là, à ton yabolo. Mais il faut chiffrer la carrière, il faut acheter ton local. Ramadan Kanka, et mieux qu'à Saradi. Mais puis, j'ai mis Chaman Soro. Sorote quoi. Mara de quoi. Mara, éducation. War sur le temps, war sur tu vois le pharaon. C'est quoi que ambition fera y là quoi. L'ambition qui la baraka m'a dit. Oui, tiens. Bara ne b'a kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ a ka di ye n'a diyara i ye fo n bɛ fɛ ka kɛ tan donc a ka ca ala fɛ i bɛ siraw sɔrɔ i bɛ taa mɔgɔ ka nin jigi da mɔgɔ si kan fɛn dɔ daminɛ ka nɔgɔ ka di mais laban t'a la i yɛrɛ bɛ baara daminɛ i yɛrɛ ye n'i yɛrɛ ta tɛ i bɛna gɛlɛya sɔrɔ dun ni mɔgɔ wɛrɛ ta don o de la k'i dɛmɛ tuguni a b'i sigi duguma i wuli ka gɛlɛya o la tuguni quoi an b'a ye min fɔ n'i y'a daminɛ dɔɔni dɔɔni k'a fara ɲɔgɔn kan k'i ka laɲini lajɛ i bɛ se seyɔrɔ la a tɛ tɛmɛ o kan alors ale ko ko ale ka wulili sababu kɛra 30,000 la e fana e y'a daminɛ cogo di bon parce que ale ko mɔgɔ si m'ale dɛmɛ ale ka kalan burusi ale o de fara fara ɲɔgɔn kan alors e ka expérience kɛra jumɛn ye yala e fana ye degun dɔw sɔrɔ walima i ma degun sɔrɔ i dɛmɛna cogo jumɛn na i sera k'i débrouiller cogo jumɛn na k'i ka baara wɛrɛ bila sen kan comme olu ye kalan kɛ ka taa cogo min na an b'a kɛ ten parce que depuis ne tun bɛ kalan na ne sera 9e la ne ye defu jɛ dɔrɔn siɲɛ fɔlɔ la ne ye kalan jɔ ne donna sugu kɔnɔ bon ne donnen sugu kɔnɔ ne tilala ka na nimisa kalan nɔfɛ tuguni ka kalan kɛ ne tilala ka wari de bɔ ka kalan kɛ en tant que ne ye defu sɔrɔ en tant que CL ne ye wari de bɔ ka taa inscrire ka se ka kɛ CL ye ala ka bɔ o kɔnɔ tun bɛ sugu la en même temps n bɛ ka baara kɛ parce que i ye san joli kɛ yanni i ka segin ka na ekɔli la a bɛ san 6 bɔ dɛ san 6 bɔ a tɛ tɛmɛ o kan n tila tun ka continue ka kalan ka taa n tɔgɔ sɛbɛn tuguni sufɛkuru la ekɔliso fɛn ekɔliso in tɔgɔ bɔra ekɔliso in filɛ nin yɔ Dravera ekɔliso ne taara sufɛ kalan kɛ yen ka n cɛsiri tuguni ka tila ka diplôme sɔrɔ ka douane fana sɔrɔ o de kɔnɔna tuguni ne nin bɛɛ kalan dɔw tun bɛ tile fɛ ka électricien fana kalan kɛ couture fana kɛ journée kɔnɔ ni n bɔra sufɛ n bɛ taa ka taa den fana kɛ donc ne kɛlen ka diplôme sɔrɔ dɔrɔn n y'a télé fɛ bon o y'a sɔrɔ ne bɛ so la ne tun bɛ commerce de kɛ ne commerce min fana kɛ ne bɛ état ka vente ninnu kɛ vente aux enchères ne tun b'o kɛ i bɛ taa dɔrɔn ni misala ni téléphone bɛ yen i bɛ téléphone yɛrɛ ka marque fɔ c'est wa da mise en prix que 1000 francs diminué donc ni min dana mina bon ne war sɔrɔ o ye la ka sɔrɔ ka na an ka télé dayɛlɛ ne y'an ka télé dayɛlɛ 2019 vraiment ne ka télé dayɛlɛ jan ne min dɔra c'est des millions hein a sɔrɔ tiɲɛ la mama ne dɛmɛ diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔ mama deli k'a fɔ ko ne ka télé b'a la ko min ye 29 mais ne ye dɔɔni minnu fara fara ɲɔgɔn kan ne y'a télé dɔ la dayɛlɛ don tiɲɛ yɛrɛ la parce que ne filɛ ne b'i ku ka création kolo de ka di ne ye ne y'a télé lajɛ mɔgɔw ka télé la ka taa sigi an ta la ka taa moderniser de ne b'a dayɛlɛ don min na ne ye atelier 2 de ta ɲɔgɔn bitigi 2 matériel kɛ nin kɔnɔ ne tɛ matériel san mɔgɔ bolo matériel bɛɛ bɛ ne yɛrɛ bolo ne ka matériel n b'a feere mɔgɔ ma matériel bɛ yan donc n ye yɔrɔ kuri garage ko atelier da la ka machine 5 6 ɲɔgɔnna sigi kɛnɛ ma ordinateur ko sigi kɔnɔna na machine 6 o bɛ n'i bolo min bɛ n bolo bi a ka ca ne parce que ne ordinateur san waati min na n y'a san 3 300 000 12 aiguilles ordinateur 12 aiguilles kɔni o timinandiya ye donc a bɛna fɔ i b'i ka baara in fɛ kosɛbɛ très bien n bɛ fɛ ka k'o kala ka tɛmɛ olu bɛɛ kan très bien alors an y'a ye k'a fɔ i bɛ baara wɛrɛ kɛ ni o ye embauche ye ni o ye bagan mara ye alors dites-nous bagan mara in o fana kanu nana i la cogo jumɛn na a bɛna fɔ i ye caman kɛ oui bon o ka donna cogo min na n bɛ n ka cɛkɔrɔba fɛ yan n'o ye n ka Pita Jajiri Kulibali weekend fɛ ale de tun bɛ accompagner m'ale ta mobili la ka taa Darala ka taga misi san na n ba ye a bɛ misi b'a n'a denw san n'a nana a bi n'i ye misi n'i y'a san prix min na a bɛ nin sɔrɔ caman sɔrɔ donc ne y'ale ye o la dɔrɔn pop ne fana y'a lajɛ don dɔ la ne ye wari dɔ sɔrɔ dɔrɔn n ye embauche daminɛ fo sisan n bɛ embauche seli tɛmɛnen ne ka misi labɔ n bɔra vraiment embauche c'est mieux parce que
wari ni yɛrɛ filɛ ni mɔgɔw y'a faamu Ouais. jeunes ti taa chômage la diyago tɛ k'a fɔ i ye kalan min kɛ f'i k'o baara kɛ b'a busi kɛ ne bɛ fɛn caman kɛ yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la parce que hali glace bɔ machine n b'o fana dilan oui I b'o fana dilan n b'o glace bɔ minɛn bɛ mun bolo an bɛ frigo oui an bɛ frigo américain belebeleba min yɛlɛma ka climatiseur sigi a la ka glace don a la a bɛ glace den 200 bɔ dɔw bɛ 200 dɔw bɛ 300 bɔ n b'o fana kɛ d'accord vraiment bravo an ye wari sɔrɔ ten cogo de la fo an bɛ to ka fɛn kɛ an bɛ fɛn caman kɛ tiɲɛ yɛrɛ la d'accord très bien mais et l'ambition baara ye jumɛn ye sisan le fait que c'est vrai dugumalaw tɛmɛna an bɛ sanfɛlaw de la sisan parce que mɔgɔ nata tɛ fa kosɛbɛ i n'a fɔ a fɔ cogo min na ambition ba jumɛn bɛ e la tuguni pour moderniser un peu le secteur voilà ambition min la o ye ne bɛ fɛ ka n ka télé yɛrɛ bonya quoi parce que u ka fɛn dɔ bɛ réseau sanfɛ n kɛlen don k'a bɔ n'olu mɔgɔ ninnu na Pinterest mais chinois bɛ ka baara kɛ cogo min na ne bɛ fɛ ka n ka télé yɛrɛ de yɛlɛma ka yɔrɔ n yɛrɛ ka yɔrɔ komi yɔrɔ ka yɔrɔ de ka télé yɛrɛ de fɛnsɛ quoi ka na ni minɛn kɔrɔ ye parce que minɛn kɔrɔ dɔ bɛ halisa min ma se Mali la yan ne y'a ye tailleur la an bɛ sɛgɛn kojugu an b'an sigi ka fini da kuru cogo min na ka kɛ tan o ye sɛgɛn ye non chinois bɛ ɲɛfɛ kojugu donc ne ka laɲini yɛrɛ ka télé ne yɛlɛma ka bɔ o la ka n'olu ka système yɛrɛ donc e yɛrɛ ka différencier min le fait que chaque fois e b'a lajɛ ka innovation de kɛ ka taa internetiw kan ka jaw ɲini k'u dɔn n'u ɲɔgɔnnaw ti yan ka se k'olu ladege cogo min na i sera ne ka télé la i b'a sɔrɔ mɔgɔw kɛlen don k'u ka yɔrɔ décorer u bɛ feere de k'a la i bɛ feere kɛ ne ta tɛ ne ka télé yɛrɛ décorelen don ka jabira style sɛbɛn a kɛrɛ la tailleur bɛ sigi yen yɛrɛ de ouais ni donna kɔnɔ i b'a ye k'a climatiser tout est climatisé Tout est climatisé. c'est kalalikɛla est-ce que a tɛ sunɔgɔ ka to baara la wa i y'o kɛ man di dɛ très bien alors madame Doucouré je crois que l'émission c'est ça un peu l'objectif. On a dit beaucoup de choses aujourd'hui. Alors, je sais que par le passé aussi, effectivement, il faut y aller à Baraukan, Sablaye, plateau, nous, Tchamanké. Mais aujourd'hui, est-ce que Madame Doucouré, Igoko, Igabara, Ibeka, Bessa, Olo de Mabi, ni Oye, Mali, Sega, Djetou, Mina, Igabara, Yala, Ikelembeka, Adam, Bamako, Drone de la Welma, il va faire qu'à élargir la région qu'on a de là. Oh, merci. Au fait, ni Baraï, c'est pas seulement Kadan Bamako, parce qu'il faut savoir qu'encore Mali propre mon combat et Bamako est Mali ndrolé. Donc, on a fait qu'à 12 régions B. Au diaké, encore Sony Angerekato, nous on a décidé de mettre toutes les associations qui sont dans l'assainissement et l'éveil citoyenne, de faire une grande coordination nationale qui s'appelle la Sénévec d'ailleurs, qu'on a même fait la mise en place, on attend les papiers, pour pouvoir travailler et coordonner tout ce qui est assainissement. Parce qu'on se rend compte qu'aujourd'hui, que tant que la société civile n'est pas impliquée dans la gestion des ordures, Bamako ne sera pas propre. C'est pourquoi on a vraiment décidé de mettre cette coordination nationale qui est là déjà, mais bientôt on va commencer à en parler pour vraiment rentrer dans les régions, dans toutes les régions de Bamako, dans tous les villages du Mali, dans toutes les régions du Mali, pour pouvoir vraiment rendre ce pays propre. D'accord. Et donc, et cela, à travers quoi et quoi? Parce que c'est pas facile du tout. Est-ce que vous bénéficiez de l'accompagnement, peut-être des partenaires, ou peut-être de l'État? Comment ça va se passer? Oui, on espère bien qu'avec la Sénavec, qui est une coordination nationale, et nous quand même nous espérons que l'État va nous venir en aide, l'État va venir nous donner les moyens nécessaires, et aussi on va aussi chercher les partenaires. C'est ce qu'on dit, parce que là même, je vais annoncer cela, on a une grande caravane qui doit se passer, Inch'Allah, le 7, à partir du 7, on va sillonner Bamako. Le 7 mai, c'est ça? Oui. On va sillonner Bamako et Kati et Kalabango, et ça c'est un partenaire. Donc il faut savoir qu'on est là, on attend l'État, mais ça ne fait pas qu'on va s'asseoir et regarder. D'accord. On va aussi chercher les partenaires pour pouvoir faire bouger les choses. Donc ça veut dire qu'en sensibilisant aussi, vous travaillez à l'appui, c'est ça? Effectivement. Ok. Oui, oui. Donc le jour de la sensibilisation en même temps, d'abord on a retrouvé qu'à nettoyage, c'est ça? C'est ça. Ok. C'est ça. Est-ce que aujourd'hui, l'association comme on a, il m'a chifina haki juli de Baraké, quelle est la composition de votre association?
Aujourd'hui, Mali Propre Mon Combat, on va juste parler sur Mali Propre Mon Combat. On est vraiment plus de 200 personnes qui ont adhéré. Et quand on fait des activités, ce sont ces jeunes-là qui sortent et qui viennent travailler volontairement. Oui. Volontairement? Oui. Donc, faut que Douma. Des jeunes et des femmes. Bénévolat. Oui, oui. Alors, il sera quoi que tu veux maintenant? Parce que, il a fait un tu veux maintenant. Comment est-ce que vous êtes parvenu à les cerner? Oui, au fait, moi, c'est ce que je vous ai dit. J'ai dit que quand je suis sortie, j'ai parlé de Mali Propre. Il y a des jeunes qui m'ont appelé, on fait partie de ton association. Et nous, c'est quoi? Il faut être patriote d'abord. Il faut aimer ton pays d'abord. Tu dois pouvoir servir ton pays sans rien demander. Et je dis aux jeunes, on ne doit pas attendre de l'argent pour nettoyer sa devanture. C'est pourquoi je vais venir dire, on ne peut pas dire qu'on s'habille très bien et on sort et que sa devanture est sale. C'est pourquoi mode et écologie, ça va ensemble. Parce que tu vois des femmes très bien habillées, mais leur devanture est tellement sale. Exactement. Moi, je pense que tu ne peux pas être belle et très bien habillée vraiment et sortie, ta devanture est sale, ton quartier est sale. Non. Ça ne fait rien à un jeune ou bien aux femmes de sortir et de nettoyer leur quartier, balayer, nettoyer, ramasser les ordures. D'accord. Alors, les caniveaux, parce que c'est pas facile, au niveau de la Boutchougoumina, il faut aussi des moyens. Est-ce que nous allons apprendre que Méribé Sindouala et puis avec les habitants du quartier, c'est ça? Oui. Alors, comment ça se passe? Ah oui, à l'avance, ah oui, sensibilisation des Kefalawa. Oui, on fait la sensibilisation et on implique la population. En même temps, de passage, à même mairie du district Faux, le colonel Faux. Vraiment, le directeur de la voirie, chapeau à lui. À chaque fois, activité au Béké, ou bien moyens logistiques d'Ama. Très bien. Ça, il faut le dire. On salue aussi le ministre de l'Environnement et du Développement durable, eux aussi avec leur appui technique. On le remercie. Appui technique et financier à l'appui, c'est ça? Ça, c'est l'appui technique, vraiment. D'accord. Alors, est-ce que, parce que là, quand on crée une association à la longue, est-ce que on n'a pas opté pour une autre ambition? Est-ce que l'association, elle va rester à but non lucratif ou bien est-ce que ambition rebala abna formule du méta? Est-ce que abna uniquement dans le cadre de l'humanitaire ou bien dans le cadre de l'assainissement? Comment ça va se passer? Est-ce qu'il y a une idée derrière? Non, là, je pense que tout ce que je vais dire, c'est qu'on est dans l'assainissement. C'est vrai qu'on compte le faire en ONG, mais là, aujourd'hui, on est une association à but non lucratif et apolitique. Apolitique. Oui. Ouais, on ne parle pas de politique encore avec cette période de transitoire. Donc, la politique est bannie au Mali, c'est ça? D'accord. Est-ce qu'aujourd'hui, on peut dire que tout ce qu'on fait, tout ce qu'on voit au Mali, est-ce que ça rend fier aujourd'hui le peuple malien? Est-ce qu'on peut se réjouir de la mentalité des Maliens aujourd'hui par rapport à cette période que nous sommes en train de vivre? Parce que ça voilà ça il ka inquiéter mokuna voilà ça il ka mi fo moye fo moka ina fo monsieur Koulibaly a fouati de la éducation fo au ka matrafa kosobe. Moi, je suis très ravie et je suis très fière de la jeunesse malienne et de la femme malienne. Parce que des gens qui ont été là, et surtout de la diaspora malienne, les Maliennes au bout que Djamana fait. Des jeunes qui sont sortis, qui ont été là pendant un an. Mais écoute, diaspora, tout le monde a fait diaspora, a participé tout le monde. Et la diaspora, moi, je dis que c'est, en fait, c'est eux qui m'ont tenu. C'est eux qui sont en bas. C'est eux qui ont, je l'ai dit depuis le début, que depuis qu'on a commencé ce combat, la plupart de nos financements viennent de la diaspora malienne. D'accord. On devait voir 10 euros, 20 euros. On va faire une activité. Mais il demandera de faire au lieu de ou bien. Non, en fait, c'est ce que je dis. Quand je suis sorti en Boraka, comme réseau s'en fait, non, c'était incroyable. On lirait de coups, ou bien Mala, ou bien Mali, et Tchoukomina Amandouye. Ou que la lignée Malika Djaya. Donc, même il n'est pas découragé, même si ça ne va pas, tu n'as pas le droit. Donc, si je tiens aussi jusqu'à aujourd'hui, je fais chapeau à la diaspora malienne, ou le débé, ou le débé ndeme, ou le débé kouchamamba deke.
la diaspora malienne. Mais est-ce que quartier Moué Bamako Bibina, est-ce qu'il y a aussi depuis 2017, il y a Daele, c'est ça? Non, ça c'est mon entreprise. Ok, et l'association, sa date de création? L'association, on a créé l'an passé, mais avant ça, on faisait des actions. Ah, donc, tu es oui, ça fait un an maintenant. Un an, d'accord. Est-ce que, ah oui, Bamako, commune Jolike, ou même avec quartier Jolike, est-ce que au chiffre oui qu'on a? Parce qu'en 2024, en 2025, on a fait en tout toutes les activités, les réunions, les conférences, le tout fait 52 activités en une année. 52 activités. D'accord. Alors, tout de suite, la projection, qu'est-ce que vous pouvez nous dire par rapport à ça? Est-ce que vous vous projetez sur l'avenir en faisant quoi et quoi maintenant? Aujourd'hui, notre projection, c'est quoi? Sensibiliser la population, qu'il y ait vraiment un changement de comportement. Très bien, c'est important. C'est très important. Maintenant, il y a des cas changés au cas où il y a donc, d'accord. Parce que nous, les Maliens, abaka mobile kono ne va faut dongo do mbaye wakati pe ka jimendro ka fili goudronda la pourtant mo de bel goudronda il faut. Exactement. C'est important. Moi, c'est la bouli Mali goudron quand tu connais. Kabla ni mo be voyager kata jamana yoro kan. Iba ka foni na Mali kono il rebe tout quoi. Donc ou bien ni tara jamana yoro kan iba blay kuna ko. Est-ce que le développement du Mali là, est-ce que faut s'en bailler, faut s'en bidrou sans voilà. Parce que à Manoron, la mentalité, c'est ce que vous avez dit, il faut changer aussi le comportement des Maliens. Alors, M. Koulibaly, Mme Doukouré Tchamanfo, effectivement, Koukou a dit où il fallait. Pour l'instant, nous, nous avons matrafa. Il faut que les Maliens, Kérengania la Djibou Kassé Fana, Kayelema, Kafasouna, ou Kouniafo Moroye, Mouka, numéro avec Colonie, la Sahara, Dinga, Kenyama, faut qu'on fasse bien fort. Donc, est-ce que après, je vais vous poser cette question, puisque pour que y ait une activité Fanake, fini Moro de Fanaka, Dondou, Konana, Manu, le Fanaka Bara, Kenya, Walewi, Kenya Tigra Moro, parce que nous, à fond Moro, il y a la numéro, n'a pas numéro. Alors, M. Koulibaly, dites-nous concrètement, est-ce que vous avez aussi à son idée qu'à Foucault, il faut changer aussi le comportement? Oui, Malien quand on a changé. Mais bon, à changer les gens, mais il faut former là. Parce que baron nous fait, il va sur moi dans les Sénégalais. En bas faire il va sur un chaman pas de calan fait. C'est ça. Baron nous chaman. Parce que c'est un gens qui m'a aidé sur le plateau, qui a fait un maire la caille et en bas faut Ousmane Sangaré a dit Djalé no Kosovo à la commune non voilà dit carré qu'on a au Rolando a fait un kilomètre à communauté de veille chaman si à quartier qu'on a donc en bas faut là on a volé nous en Morogoli là voilà ça casse là au diato comina c'est ça bon on ira quand fait non machine famille beaucoup yoro jea ara dam na ni folo de amba ni fo parce que dia sera dam na folo fo so yere ka dajale o tien il doit ka ko no se ba soro mo wi tasiri jo ko wa wulu jubo ka ka ko nana c'était quel il a de million joli di no ko ka ko no vraiment c'est fort o folo fale ka don folo kan vo era ni ka so jogo ba kan vo kan diga di chon de le bi ka di no bla na fara na bi bo ira ba sama wala iti so ha bo ka do gena la tout à fait donc la même ni malin be fa folo de ara ka so folo anga dala folo anga di anga kan dinga la ba anga dala ka nya ji ko jiga kono c'est ça parce que ni bi jamana je folo je ara folo o yi ka je folo jino ko mu bi jigi Karona, bana chama misola. Bon, nigi bita ni ba baro gesa machama bon mo ti fam ko sebe quoi. Fo jamana de kala ya sharo mi sharo mun be jamana de ka se ka mo bale a baraka se ka kala. Effectivement, ibra mi fo ibe Mali yoro do yi sukaro ibe sodo jo million chama me iba ka fo ala tigire se ka timia ka dala. Vraiment ça c'est des comportements aujourd'hui ni okanga ni ankan ka se ka o fen mu dabla. Wartigi namanya ala fendo kalifa là je crois que ta ika dani glan iksega million 2 millions tant coup de sera là on te faut watri bon boulot mais je ne sais pas il faut vraiment changer les mentalités et puis voilà kasega anyefo mgo yana dia na faimi donc kolora mu fana be no la ko fana fo mo c'est important alors est-ce que Koulibaly Djamkambe ka asiense ka si abaro la yala kuma da fo kuma jumembe e bulu ani fana ni conseil fana bulu ko anyishi
Mali sifinnakaw ma min bɛ tali kɛ kɛnyɛrɛ baara cɛsiri hukumu kɔnɔna fana la ani bɛsa wale bɛ se ka matarafa cogo min na. Ok min fɔ an k'an cɛsiri ni mi jija ni mi cɛsiri i b'i cɛsiri i bi gulo mɔgɔ yɛrɛ la quoi. Exact. Hadamaden man ka gulo mɔgɔ la hadamaden kan ka jija k'i cɛsiri i yɛrɛ ye. Donc ne bɛ min fɔ ɲɔgɔnna denmisɛnninw o y'an ka jija an ka cɛsiri an ka baara kɛ. C'est ça. Baara fana tɛ taa minnu kɔ jija minnu kɔ an ka jija ambition ka ye an yɛrɛ la ni ambition yera mɔgɔ mɔgɔ la i bɛ baara kɛ. O tiɲɛ. Mais bi ne b'a la fɔ k'Ala barika da parce que hadamaden f'i ka tɛmɛ sira dɔ fɛ ka lamɔ kɛ ni lamɔ ɲɛnama sɔrɔ baara bɛ yan. O tiɲɛ. Anw ye lamɔ sɔrɔ sira dɔ fɛ an tɛ ɲinɛ o kɔ bi an bɛ yɔrɔ la bi k'an bɛ se k'an bolo kɔrɔta an ye dɔ de ka kuma mɛn k'an cɛsiri n'o ye Cherif Ousmane Madani Haidara ye. C'est ça. Vraiment ni a ka laɲini faamuyara baaraw bɛ yan sababu min fana to n'an sera bi ka se ka nin kɛ ka n'an sigi yan bi ka fɔ an bɛ kuma sifinnakaw fɛ ale ka sababu don. O tiɲɛ. Vraiment an bi en profiter k'a fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ. C'est ça, an b'a fɔ. Donc halisa ka min fɔ sifinnakaw ye o de ye jamana in jigi dalen don an kan baara bɛɛ tɛ k'a fɔ f'i ka taa biro kɔnɔ baara ye quoi. O tiɲɛ. An bɛ ka fɛn min kɛ an ka jija an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ko dɔ kɛ an yɛrɛ. Et surtout an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ c'est important. Oui, oui. An ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ i n'a fɔ Mali ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka laɲiniba ye o de ye nin waati la sabula gɛlɛya min bɛ yen nɔ n'an kɛra ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ ɲɔgɔn ta ma kɛra cogo o cogo caman bɛ bɔ gɛlɛya ninnu na inshallah. An b'i fo i Kulibali i ni Cɛni Baraji i ko k'i ka télé bɛ fan jumɛn? A télé bɛ Sikɔrɔni zone de Kasima na. Ok. Zone de Kasima Sikɔrɔni. Walasa ka a labɔ k'a yɔrɔ ye a bɛ kɛ cogo ye yala contact b'i la? Contact bɛ wa téléphone téléphone numéro bɛ yen. Oui. I bɛ se k'olu fɔ? N ka téléphone numéro 75 49 D'accord. 10 05. Très bien. Na mago bɛ Monsieur Kulibali la a b'a wele ni fini ɲuman ni doni ka d'aw ye a b'a wele muso fini walima cɛ fini surtout seliba tɔnɔ man jan o tɛ? O tɔnɔ man jan. D'accord. An ka baara selen tɛ seliba kɔrɔ an bɛ baara kɛ don o don. À vous Marc, ni Ala sɔnna a ma. Merci beaucoup i Kulibali. Alors on va terminer l'émission avec vous Madame Doucouré. C'est une question posée comme est-ce que aw ni kɛnɛya tigilamɔgɔw fana bɛ yala ka don mɔgɔw kan ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye wa? Ok, au dia qui m'a amené à caravane organisée. D'accord. Caravane à partir du 7, le lancement se fera à Bankoni, non loin du Cheikh Madani Haidara. Et nous comptons lors de ces caravanes pendant 15 jours. Amena Dou Moroka. 15 jours non-stop. Pendant 15 jours non-stop. Wow. Amena Dou quartier Okono, Amena Dou Sougoulao, les écoles. Amena fait que vraiment Takuma Morofi. Ka fouye Sanyai, tant que Amaka Antekenea. Ouais, c'est important. Nɔgɔ ye bana ye a ye kuma min fɔ sisan mɔgɔ si ka droit tɛ i ka so jɔ miliyɔn 40 wa miliyɔn caman ka wuluwuluji bila ka taa mɔgɔw déranger. Vraiment. N'a profité aussi ka fɔ maliyɛnw ye mɔgɔ o mɔgɔ b'a kɛ i ka droit de i bɛ taa plainte tigɛ a b'a réparer. Awɔ. C'est ça. Oui, parce que ne yɛrɛ kɔni ne y'a kɛ dans mon quartier ne lafiyara donc aw kana siran mɔgɔ o mɔgɔ b'a ka wuluwuluji bila k'i tɔɔrɔ ale de y'i tɔɔrɔ. Sinon, était mon exactement. Parce que nous, nous sommes tout à fait. Vous voyez. Donc, on compte sensibiliser vraiment. Le message est bien passé. Est-ce que peut-être nous revenons à l'association à fonctionnement avec tout le monde adhérer là. Peut-être si vous avez des coordonnées, des contacts aussi pour appeler. Pour tout besoin, le numéro c'est le 73 48 20 19. Très bien. Et le 77 47 73 47. Très bien. Oui. En balance le chez la TV, je crois qu'avec Chama Famuna, Eric Limbon, Kouani Mamou Koumbe, et Barosigila, Ori Kouye, Maflaye, Adama Koulibalene, Aleye, styliste, Fini Kalaladou, en même temps il est entrepreneur et Maflanan Kouye. En balance, Madame Doucouré Aïssatambou, je crois que Aïchaman Fou Areka Barokan, elle est aujourd'hui la présidente de l'association Mali Proprement en combat et qu'elle prévoit d'ailleurs une caravane de sensibilisation prévu pour le lancement officiel le 17 au 22 mai. 15 jours d'activité non-stop. Merci beaucoup. Ambo Bela de l'info. Aou Funaminu Nanakana Kumaso Kono. Ambo Bela de l'info. Auniti, Auni Baraji. Djamoukai Nawaseka à l'Adje, Dimashi, Abseka Sekinka l'Adje, ou Dougouja Internet, à 11h là, Katabla midi, Olma.
n'aw fana ma se ka o sɔrɔ kurantigɛ in fanga ka bon nin waati la a bɛ se ka taa an ka bɔlɔlɔw sanfɛ Facebook a b'a taper jeunesse développement ka thème tugu a la walima a bɛ taa YouTube sanfɛ aw b'a taper jeunesse développement a bɛ jɛmukan dafalen sɔrɔ yen nɔ na aw minnu fana mago bɛ jɛmukan in ɲɔgɔnna la ka kɛ aw bɛ se k'an wele an ka nɛgɛjuru siraw la ni o ye 63 00 12 95 63 00 12 95 an b'aw bɛɛ fo dante foli min na aw ni ce Ala ka Mali sumaya.